Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. An ka jamana bolola baarakɛla 115 bɔɲɔgɔnko u ye dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ jamana faamaw yɔrɔ waasa u ka se u yɛrɛ kɔrɔ. An bɛna kuma u kan bidonmari kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen. Projet kura sigira sen kan k'a ɲɛsin an ka jamana musolakaw ani npogotini 10,000 bɔɲɔgɔnko ma waasa u ka se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye. An bɛna kuma o fana kan bidonmari kɔnɔ. Ninnu de ye bakurubaw ye. Kunnafoni wɛrɛw bɛ ka fara minnu kan sɔɔni an bɛna walawalaliw kɛ. Aw bɛɛ lajɛlen ni yantuma a y'aw bisimila donkimaru kɛnɛ kan na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Tibarikala a y'aw danse kokura donkibaru kɛnɛ kan na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na an ka jamana maa ɲɛmaw u kɛn bɛ ka wulikajɔ kɔni sabati waasa sifinnakaw olu bɛ se ka baaraw sɔrɔ cogoya min na hukumu kɔnɔna na min ye an ka jamana chambre des métiers ale baarakɛla maa 115 bɔɲɔgɔnko olu kɔni ye dɛmɛw sɔrɔ ka bɔ an ka jamana faamaw kɔni yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye ANP ani l'APSM olu kɔni ye u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Dɛmɛ ninnu bɛ tali kɛ min ye pano minɛnw ka taa se boulangerie ani pâtisserie minnu ye o kala kɛ olu ye o seereya sɛbɛn kɔni sɔrɔ. Nin kɛnɛ belebeleba in kɔni kana na an ka jamana minisiri min bɛ ni ale ka wulikajɔw kɔni ɲɛsinnen don sifinnakaw ka baarako kɔni ɲɛnɛbɔli ma ni o ye Umu Salisɛki ye. Ale kun bɛ yen nɔ fo ka taa se min ye APSM ale maa ɲɛma ni o ye Mamadu Mɛnkɔrɔ Tarawele ye. Ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni jɛra ni ka ladilikanw di sifinnakaw ma waasa ni dɛmɛ minnu kɛra u ye u ka se ka u nafa donna nataw la u ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye u kana dulon maa wɛrɛ la. An ka jamana minisiriso min ka wulikajɔ ɲɛsinnen don musow den ani denbaya tangali mɔ fɛn min ye u ye wulikajɔ kɔni kɛ u ni SNV Mali maaw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka projet kura kɔni kurunbɔ kari n'an ko ma ko Reseko k'a ɲɛsin an ka jamana musow ani npogotini maa 10,000 bɔɲɔgɔnko ma waasa ka se ka u dɛmɛ u ka baara dɔ kɔni nun don min bɛna kɛ sababuya ye u ka se ka sɔrɔw kɛ u yɛrɛ ye. Fɛn min ye ni projet belebeleba in a musaka kɔni bɔra nansarala kelenya tɔn Union Européenne kun min kɔni bɛ taa jɔ sɛfawari miliyari 3 bɔɲɔgɔnko n'a kunkan fɛn kɔni na min ye nin baara in kɔni kɛnɛ kan na fɛn min ye min bɛ tali kɛ Union Européenne olu kɔni ka cidenkulu maa ɲɛma ni o ye Alberto Cerezo ye. Ale y'a dantigɛ fo ka taa se min ye an ka jamana minisiri min ni ale ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ musow den ani denbaya tangali ma ni o ye Madame Jara Jɛnɛba Sanogo ye. Ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye a dankɛnɛmaya k'a jira k'a fɔ musow ani npogotiniw olu kɔni bɛ wulikajɔ la an ka jamana kɔnɔ waasa u bɛ se ka tɛgɛ don cɛw la cogoya min na ni ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye don o don k'u tɛgɛw kɔni jan u ka bɔ o la ni o ye maafɛmaaya ye ni ka kɛ u yɛrɛ kɔni ka baara ale ɲɛmɔgɔw ye. An bɛ taa Menakakaw fɛ yen nɔ ka kɛ ni gɛlɛya ani basigibaliya min bɛ an ka jamana kɔnɔ a kɛra sababuya ye maa caman kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la o ye gɛlɛyaw kɔni lase u ma u mako bɛ magoɲɛ fɛn caman na bunahadamadenya hukumu kɔni kɔnɔ min kɛlen don ka tigɛ u la. Hukumu kɔnɔna na min ye Nations Unies olu ka cakɛbɔnda minnu bɛ an fɛ yan nɔ o ɲɛmaw u kɔni farala ɲɔgɔn kan ka wuli ka taa min ye Menakakaw fɛ yen nɔ ka taa u ɲɛ da maaw kɔni kan u bɛ lahala min na ka se ka kuma kɔni falen falen waasa degun min bɛ u ka se ka o degun kɔni dɔn ani degun in bɛ wuli cogoya min na u ni Menaka marabolo maa ɲɛmaw ka taa se buna adamadenya dɛmɛ jɛkulu kɔni ma u bɛɛ de kɔni jɛra ka se ka u hakili kɔni fara ɲɔgɔn kan maa minnu ni degun kɔni kɛra sababuya ye ka u bɔ u sigiyɔrɔw la u bɛ se ka dɛmɛ cogoya min na u y'o fɛɛrɛw kɔni dankɛnɛmaya fɛn min ye u bɛ damakasi minnu kɔni kɛ o damakasi kan ka se ka o ta k'o yanga sanfɛ waasa musakaw bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na ni k'u bɔ lahala gwɛlɛn na. Juwe kalo tile 21 ka taa bila tile 22 la san 2026 mɔbitikaw fɛ yen nɔ u ka kirisoba fɛn min ye o kɔni ye atelier dɔ kɔni bisimila min bɛ tali kɛ lajɛrɛ la lajɛrɛ min ni o kɔni ɲɛsinna maaw ma maa minnu ni olu ka wulikajɔ kɔni ɲɛsin bɛ dugukolokow kɔni ɲɛnɛbɔli ma ani ka maaw kɔni cɛbɛn kɔni boloda waasa maa minnu fɔlen don ɲɔgɔn kɔ ka sababuya kɛ dugukoloko kɛlɛw ye olu bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya cogoya min na nin wulikajɔ belebeleba in ni nin ye nin kalanbolo ye anu kɔni donna
Trijet Mali maaw kɔni fɛ fɛn min ye waasa ka se ka ni maa kofɔta nunu ka se ka u kalan taabolo la taabolo min bɛ se ka kɛ sababuya ye ka faamuyaw kɔni di u ma o faamuyaw o bɛ kɛ sababuya ye u bɛ se ka kuma maaw ni ɲɔgɔn cɛ dugukolo ko ale kɛlɛw kɔni na waasa basigi o bɛ se ka kɛ cogoya min na kalan taara ka maa minnu sɛgɛrɛ o de ye kofɔ o tɔndenw kɔni ye waasa u ka se ka kɛ dugukolo olu kɔni ko ɲɛnɛbɔbagaw ye Mopti ale marabolo kɔnɔna na. An ka jamana minisiri min ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ kɛnɛya ani bunadamadenya yiriwa ma ni o ye médecin colonel Asan Bajalo Ture ye a ye an ka jamana dɔgɔtɔrɔw kɔni bisimila dɔgɔtɔrɔ minnu ka wulikajɔ kɔni ɲɛsinnen don rɛnbana ale furakɛli ma n'u ka tɔn kɔni bɛ wele ko Sonema fɛn min ye a y'u bisimila ka bɛn araba juillet kalo tile 22 san 2026 min kɔni kɛnɛ ka na u ye laɲini caman kɔni kɛ ka ɲɛsin an ka jamana minisiri kɔfɛta in kɔni ma waasa degun min ni a kɔni bɛ rɛnbana furakɛli la minisiri ka se ka o degun faamuya waasa rɛnbanabaatɔw olu bɛ se ka furakɛli ɲuman kɔni sɔrɔ ni ka minɛn ɲumanw sɔrɔ minɛn minnu bɛna kɛ sababuya ye waasa maa minnu ni rɛnbana kɔni bɛ u la olu ka banaw bɛ se ka furakɛ cogoya min na u ka nin hakilina falefale kɔni senfɛ min ye tɔn in maa ɲɛma ni o ye Sonema maa ɲɛma ye a y'a jira k'a fɔ ko minisiri kɔni ye faamuya min kɔni kɛ u ka laɲiniw na k'o kɔni kɛra koba ye olu bolo a y'a ye k'a fɔ ko an ka jamana kɛnɛyako minisiri ko a kɔni cɛsirilen don waasa rɛnbana bɛ maa minnu na olu ka se ka dialyse kɔni sɔrɔ a ɲɛ kɔni ma waasa u ka bana in ale bɛ se ka ban cogoya min na fɛn min ye a y'a jira k'a fɔ ni kumaɲɔgɔnya kɔni kɔfɛ wulikajɔw caman na kɛ waasa rɛnbana ale bɛ se ka ban an ka jamana kɔnɔ cogoya min na. An ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana ale kibaraw la an b'o daminɛ Myanmar fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ ko buna adamadenw olu kɔni ka lahala ko a kɛn bɛ jɔrɔna ko ye k'a d'a kan min ye dugukolo yɛrɛyɛrɛ min ni o kɔni taara ka u ka jamana kɔni sɛgɛrɛ a kɛra sababuya ye maa miliyɔn caman ko olu kɔni bɛ degun na bari sabu dugukolo yɛrɛyɛrɛ a ye maaw ka sow kɔni bin ni ka maa caman kɔni bɔ u sigiyɔrɔw la ko baloko gɛlɛya bɛ u la an bɛ donni min na ko bi o de la min ye diɲɛ tɔnba min ni ale ka wulikajɔ kɔni ɲɛsinnen don baloko sabatili ma ni o ye PAM ye u kɔni ye a jira k'a fɔ k'u bɛ diɲɛma kɔni lasɔmi ka jira k'a fɔ denbaya caman de bɛ minnu kɔni bɛ gɛlɛya kɔni na ka sababuya kɛ balo sɔngɔ gɛlɛyalen don ani fɛn min ye bunadamadenya a lahala gɛlɛyalen don u ka jamana kɔnɔ. An bɛ taa Haiti ale jamana kibaraw la min ye ko buna adamadenw ko olu kɔni b'a la ka gɛrɛntɛnjugu ani tɔɔrɔjugu kɔni ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ o kɛra sababuya ye ko maa caman kɔni b'a la ka bɔ u sigiyɔrɔw la ni ka taa u kɔni ɲɛma dogo yɔrɔ wɛrɛw kɔni na o de la min ye diɲɛ tɔnba minnu ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ buna adamadenya dɛmɛw ma olu kɔni ye a jira k'a fɔ ko min ye yɔrɔ in sigibagaw u mako bɛ dɛmɛ telimanw kɔni na waasa maa minnu ni u bɔra u sigiyɔrɔw la olu ka se ka min ye taabolo ɲumanw kɔni sɔrɔ ani ka dɛmɛ sɔrɔ min bɛ se ka lafiyaw ta ka u sɛgɛrɛ k'u ka denmisɛnninakaw ko olu kɔni tɔɔrɔlen don ka tɛmɛ maa bɛɛ lajɛlen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛlɛ kɔni ɲɔɲɛnen don yɔrɔ minnu na. Ka ta Centrafrique ka taa se Sudan du Sud Syrie fo ka taa bila Afghanistan na lakɔlisow dɔgɔtɔrɔsow ani min ye yɔrɔ caman kɔni bɛ yen ni o ye nafaɲɔgɔn yɔrɔw ye ko a caman kɔni b'a la ka datugu denmisɛnninnakaw olu kɔni b'a la ka kɛ buna adamadenw olu kɔni ka tɔnɔbɔnnaw kɔni ye fɛn min ye buna adamadenw k'u b'a la ka ɲɛsin denmisɛnninnakaw ma ni k'u ta k'u don min ye marifa jɛkulu ale kɔni na ko nin bɛɛ n'a ta min ye buna adamadenw kɔni b'a la ka tɔɔrɔ ani degun kɔni sɔrɔ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw ani denmisɛnninnakaw ko min ye cɛnimusoya bingani o b'a la ka ta ka u sɛgɛrɛ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ min ye n'i y'a ta k'a lajɛ ko bɛnkan min ni o kɔni taara Genève ni o ye Suisse faaba ye ka bɛn san 1949 kɔni ma ni o kɔni bɛ buna adamaden ka ɲɛnɛmaya ka o kɔni tanga ni k'a ka hakɛw kɔni di a ma fɛn min ye ko o hakɛw t'a la ka bato diɲɛ kɔni kɔnɔ an bɛ donni min na ko bi min ye Nations Unies ko ale kɔni ye a seko kɔni kɛ waasa maaninfinw ka hakɛw bɛ se ka tanga cogoya min na nka an bɛ donni min na ko bi min ye ko maaninfinw b'a la ka lajaba diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ. An lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲuman dɔn kunnafoniya minnu kun bɛ an bolo bunadamadenya ani yiriwa radio so HDFM sanfɛ o de kun ye ninnu ye a y'aw sɔgɔlen to an na ni Alahu taala sɔnna ma tɛna fɔ a jigi kɔ bi ta in lasira ma a balimakɛ n'aw denkɛ Idrisa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salim Jwara ye a k'an bɛɛ waati wɛrɛw la.
aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na.